Olivier Dubois ni ale français journaliste do ni akuminelendo jatike wale tabaw bolo o labilala ka kɛ ni bi tɛnɛndoya ye marsi kalo tile mugan kibaru min sera ma olu kɔni a yɛrɛ k'a fɔ Olivier Dubois ale kɔni ye français journaliste ni ale kɔni tun bɛ Mali kɔnɔla la yan ka hakilila jigin k'a fɔ ko Olivier Dubois ale kɔni tun minɛla jatigɛ wale tabaw fɛ kabini avril kalo tile 8 san 2021 k'aw ladɔnna k'a fɔ ko bɛrɛ yɛrɛ kɔni tun tɛ a ka minɛli ka o jɛ san 2 la bi tɛnɛndoya na marsi kalo tile mugan k'aw ladɔnna k'a fɔ ko Olivier Dubois ale kɔni jiginna Ɲame ni o ye Niger faba ye yen nɔ pankurusoba la ni o ye olu ka aéroport ye k'aw ladɔnna fɛnɛ k'a fɔ ko a kɔni ka ni labilali kɔni na ko ani Ameriki jamana olu kɔni ka baɲumankɛ tɔn maa dɔ ko ano o yɛrɛ kɔni fɛnɛ kun don k'aw ladɔnna k'a fɔ ko o cɛ in fɛnɛ o fɛnɛ kun minɛla kabini san 2000 ale ni 16 kɔnɔna la k'aw ladɔnna k'a fɔ Olivier Dubois ale kɔni ye fransika ye wa a tun bɛ baara kɛ Faransi yen kunnafoni di sira kɔni caman na sabula olu kɔni ka kunnafoni di sira min kɔni bɛ yen nɔ ko le point fo ka taa se libération ma a kun ye olu ka correspondant ye Mali kɔnɔna la wa a yirala fɛnɛ k'a fɔ ko Jeune Afrique ko o yɛrɛ kɔni fɛnɛ ka correspondant kɔni kun don Mali kɔnɔna la wa o yɛrɛ fɛnɛ kɔfɛ Mali yɛrɛ kɔnɔna la yan nɔ a tun bɛ baara kɛ journal du Mali fɛnɛ la k'aw ladɔnna k'a fɔ Olivier Dubois ale kɔni ka ni minɛli kɔni ma sɔrɔ dɔ wɛrɛ fɛ san 2021 kɔnɔna la avril kalo la ale kɔni wulila ka taa jatigɛwale tabaw olu ka ɲɛma dɔ ka taa o kɔni kumaɲɔgɔnya ka kunnafoni dɔw kɔni ɲini o fɛ ni o ye interview ye ani o ni ɲɔgɔn cɛ o cɛ ale yɛrɛ kɔni kun tɛ maa wɛrɛ Abdallah Ag Albakay kabini Olivier Dubois ale kɔni de taara ni reportage in kɔnɔna yen nɔ ka taa interview kɛ ale kɔni ma segin ni waleya in ale kɔni kɛra Gawo a ka ni minɛli in kɔfɛ mɛ kalo tile 5 san 2021 kɔnɔna la a ka video surumani dɔ kɔni carila bɔlɔlɔsiraw fɛ ni o yɛrɛ kɔni ye siga bɔ bɛɛ lajɛlen na ka yɛrɛ k'a fɔ ko a bɛ jatigɛwale tabaw olu ka bolo kan o kɛ ni sisan cɛ wulikajɔ caman kɔni kɛra walasa Olivier Dubois ale kɔni bɛ se ka labila ka bɔ ni jatigɛwale taba ninnu bolo k'aw hakilila jigin k'a fɔ a ka minɛli o san 1 na san 2022 kɔnɔna la Mali kɔnɔ i n'a fɔ diɲɛ ɲɛfɛ kunnafonidila caman kɔni wulila ni ka dɛmɛ kɔni don a ma sabula maa caman kɔni ye video kɔni kɛ ka yɛrɛ k'a fɔ ko a ka minɛli o kɔni cogoya ma ɲɛ ko u kɔni bɛ a jagoya jatigɛwale taba ninnu kan u ka se ka Olivier Dubois ka ale labila k'aw ladɔnna k'a fɔ ko Olivier Dubois ale kɔni ye mun kɛ jatigɛwale tabaw olu ka bolo kan ko tile 700 ale ni 11 nka k'aw ladɔnna k'a fɔ ko bi tɛnɛndoya in na ko a kɔni jiginna Niger jamana yɛrɛ kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la olu kɔni ka faba kɔnɔna la ko wa ko ka bɛɛ lajɛlen kɔnɔna dɔnnaya k'a fɔ ko a kɔni ɲɛla kɔni na ko basima fosi kɔni t'a la an balimaw ni kibaruya ne tun b'an bolo ka da kulo kan ani ce a ka kulomajɔ la aw k'an bɛn a ɲɔgɔnna wɛrɛ